Mali kura a bɛ danger la. A bɛ danger la. N bɛna ka na da aw tulo kan fɛn dɔw bɛ yen n'an ma olu tilen an ka transition ne ɲɛ t'a la. Ne ɲɛ t'a la ko dɔw bɛ ka kɛ n'an ma fu siri a dan na n'an taara tan c'est-à-dire a bɛ tila ka tiɲɛ an bolo ɲɛfɛ. Voilà donc n balimaw an bɛna don nin video tɛ kɛ video jan ye. N balimaw an bɛ ka Mali kura ko a bɛ danger la. An bɛna ka da aw tulo kan kun jumɛn na an ye nin sujet ta. Kunun ne banala de quoi, ne jigila tigɛra. Ne ye fɛn dɔ ye kunun a ye n bana, a ye n jigila tigɛ. Mali sariya sunba n'o de bɛna kɛ jigisigi kura ye maliyɛnw ma, n'o de bɛna kɛ sababu ye san 40 an binna janfa min kɔnɔ an curuna ka sababu kɛ politisiyɛnw ka janfa ye. Baara min kan ka kɛ k'o sariya sunba ka o falen kunun ko baara labanw n'a ta k'a lajɛ mɔgɔ min bɛna o baara labanw kɛ kunun o lisi de bɔra. A lisi bɔlen min ye jigilatigɛ ye. N balimaw anw ye tɔgɔ dɔ ye nin lisi la. Anw ye maa dɔw tɔgɔ ye nin lisi la. Minnu kun b'a la ko IBK ko taa n'a ye fo 2023. Minnu ye IBK soutenir k'a to galon kan. Minnu ye IBK soutenir an bɛ IBK dɛmɛ un moment mais a fililen anw bɔra a kɔ. O de ye kariya ye. O de ye fanga dɛmɛ kana nata la. Anw bɔra IBK kɔ wagati dɔ la ka sababu kɛ est-ce qu'il y'a faamu a kun bɛ fili kɔnɔ. Mais mɔgɔ minnu tora IBK kɔ k'a ka continuer n'an ye ko yɛlɛma kana kɛ ko foyi c'est-à-dire ko baara fɛn fɛn bɛ ka kɛ k'a baara ka ɲi. Ko ka commission dɔ sigi ka constitution in majɛ minnu b'a la k'o majɛw bɔ a la. Anw taara tɔgɔ dɔw ye IBK ka fanga kɔrɔ mɔgɔw anw taara olu tɔgɔya la. Balimaw a ye an jigi tigɛ, a ye an dabali ban, a ye an kamana gan Mali kura ko la. Mali kura ko min bɛ ka fɔ ne Amara Sila bilahi ne du tɛ a la. Parce que munna an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o bɛ ka na ni système ni stratégie dɔ ye. Est-ce qu'il y'a faamu? A système n'a stratégie a dabɔra de ka Asimi nege bɔ maliyɛnw na, ka Asimi nege bɔ est-ce qu'il y'a faamu maliyɛn fanba dusukun na n'i y'a ta k'a lajɛ. Parce que Asimi ka baara bi an bɛ wagati min na kunkolo dɔw bɛ yen IBK ka temps na n'i y'olu kunkolow ye Asimi ka baarakɛyɔrɔ la Asimi ka kan ka fɛn min kɛ n'i y'olu mɔgɔ dɔw ye o kɔnɔna la a bɛ mɔgɔw yɛrɛ lasiran, a bɛ mɔgɔw laɲugu Asimi ka baara la, a bɛ mɔgɔw a b'u siran Asimi fɛ baara ɲɛ. O de la kunun constitution an ye décret ye, décret min bɛ kɛ sababu ye ko constitution mɔgɔw est-ce qu'il y'a fɔ minnu bɛna an ka sariya sunba yɛlɛma o décret ko k'o baara laban an taara mɔgɔ dɔw tɔgɔ y'a la minnu tile kelen ma changement demandé, minnu tile kelen ma sɔn yɛlɛma ma ala ma mɛn u ko constitution tɛ se ka yɛlɛma k'u tɛ jɛn ni a yɛlɛmali ye ka tila ka taa o mɔgɔ kelenw ye nin constitution kɔnɔ. N balimaw a ye ne jigila misɛnya, a ye n jigila misɛnya est-ce qu'il y'a faamu parce que nin bɛ fɛn dɔ de yira dans les jours à venir nin b'a yira an na ko gouvernement d'union nationale parce que nin ye partage de gâteau de ye. An bɛ ka taa yɔrɔ min na d'abord partage de gâteau de ye nin ye fɔlɔ. Nin kɔrɔ ye dans les jours à venir gouvernement d'union nationale bɛna sigi gâteau bɛna tila. Nin kɔrɔ ye ko IBK ka mɔgɔw IBK kanubagaw nin b'a yira k'a fɔ k'u ye bagabaga ni tapage min kɛ ko fanga siranna k'a bagabaga n'a tapage ye fanga ta. Nin kɔrɔ ye fanga yɛrɛ tɛ fɛ ka I jigi da a dɛmɛbaga yɛrɛw kan minnu su tile minnu bɔra ka balle affronter ko fanga tɛ fɛ k'i jigi da olu kan a n'olu c'est-à-dire olu k'a dɛmɛ a ka baara la. Nin kɔrɔ ye opposition bɛ ka kuma ni minnu fɔ dɛ k'a sɔrɔ a tiɲɛ tɛ a tɛ tiɲɛ kan. N'u bɛ tiɲɛ kan problème t'a la o jamana y'an bɛɛ de ta ye mais u ti tiɲɛ kan. U commencera u bɛ chantage ni tapage kɛ. Ni fanga nana kana sɔn ka céder olu ka doléance la ka place dɔ di olu ma nin kɔnɔna la ka jamana ma c'est-à-dire minnu wulila ko ka changement yɛrɛ demander ko IBK ka taa n'u ka baaraw tiɲɛna u ka fɛnw tiɲɛna u ka marchéw tiɲɛna olu tigilamɔgɔ fanbaw ka kɛ den kɛrɛfɛ ye. N balimaw aw bɛ fɛ anw ka image jumɛn ye Mali kura ko la?
aw bɛ fɛ anw ka image jumɛn de Mali kura ko la o de la ne bɛ anw ɲininka ne tɛ fanga dɛmɛ nkalon kan dɛ bilahi n tɛ fanga dɛmɛ nkalon kan ninnu an ye mɔgɔ minnu ye constitution liste kɔnɔ mɔgɔ dɔw b'a la n m'a fɔ n k'a bɛɛ man ɲi mais mɔgɔ dɔw b'a la olu ka présence constitution kɔnɔ balimaw n'o tɛ k'a bila parti politique a ma fɔ ko ka dɔ bɔ parti politique nombre la assise nationale la bon balimaw constitution kura min bɛ na parti politique nombre ne dara a la n ko fɛn tɛ na se ka bɔ a la constitution kura min bɛ nalen parce que ka ninnu to yen est ce que y'a faamu parti politique kɛlen bɛ fondé commerce de ye ninnu kɛlen bɛ ka parti politique kɛ métier de ye est ce que y'a faamu métier min tuma bɛɛ a ka kɛ sababu ye u da kana bɔ fangako la olu de da ka to fanga la tuma bɛɛ fanga poste ministériel a ka di olu ma fanga direction a ka di olu ma n'a nana kana a ye o tigilamɔgɔw olu mana ye est ce que y'a faamu constitution yɛlɛmali kɔnɔna la est ce que dɔ bɛ se ka bɔ parti politique nombre la est ce que parti politique nombre bɛ se ka dan 5 ma an dun bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ ye jamana in ci bi walayi parti politique de ye jamana in ci parti politique de ye jamana in ci ka sababu kɛ tubabuw nana ni démocratie modèle min ye n'o ye multipartisme ye a multipartisme ko parti ka caya jamana kelen n'i ye Mali devise ta un peuple un but une foi hakilina kelen kunkilenna kelen miirina kelen est ce que y'a faamu n'i y'o ta k'a lajɛ parti politique 200 o kɔrɔ de ye ko hakilina 200 de bɛ yan 200 idéologie jamana kelen kɔnɔ ko miirina kelen hakilina kelen kunkilenna kelen miirina 200 ka y'o jamana kɔnɔ ko jamana ka marché aw ni Ala ni kira cɛ a bɛ se ka marché o kɔrɔ de ye a bɛ jamana a b'an bɛɛ de kɛ taɲinina ye n balimaw n'an kɛra taɲinina ye a kana jigin mɔgɔ la dɛ jamana système de bɛ k'an kɛ taɲinina ye parce que i mana parti sigi sisan e ni mɔgɔw bɛ jɛ ka parti sigi e m'i ta sɔrɔ ko dɔ kɛra e la dɔrɔn ou bien e ka intérêt menacera e bɛ girin k'i sama ka bɔ tɔw la ka t'i ka parti sigi a dama ka sɔrɔ ka fanga kɛlɛli daminɛ ka fanga bagabagali daminɛ ni fanga y'i ta d'i ma i bɛ fanga kɛlɛli dabila i bɛna ka na don gouvernement kɔnɔ n'o ye gouvernement d'union nationale ye o de m'an ka jamana ci san 40 yan image min bɛ ka kɛ nin bɛ o image kelen de yira il suffit ka taa opposition na ka bagabaga dɔɔni kɛ dɔrɔn fanga bi i wele ne bolo an nana Mali kura min na o pratique kun kan ka dabila ne bolo an nana Mali kura min na n'a ma ɲɛ ko mɔgɔ dɔw sɔnna ko ka yɛlɛma kɛ ka changement kɛ an bɛ kariya an bɛ jamana to olu de bolo n'u dɛsɛra don min na a bɛ sɔrɔ ka don u ka bilan kɔnɔ aw ni Ala ni kira cɛ i bɛ ka kɛlɛli wagati ni Ala kun ma kɛlɛ in y'an bolo anw bɛɛ kun tɛ taa aventure la mais aw ɲininka anw bɛɛ kun tɛ taa aventure la ni kɛlɛ ma y'an bolo jamana mara bɛ se niveau dɔ ma i bɛ choix de kɛ n'i ye choix kɛ ka tugu dɔ kɔ n'o binna i ka défaite i bɛ a accepter i b'a accepter dans la dignité i b'a accepter honneur kɔnɔna la anw bɛɛ ka baaraw menacera an ka vie risquera i bɛ ka tagali la n ko mɔgɔw sara n'i y'a ta k'a lajɛ est ce que i y'a faamu mɔgɔw sara mɔgɔw bɛ kaburu dɔn na n'i y'a fɔ minnu sara k'u su lakunu ko mɔgɔ dɔw bɛ nin constitution kura in a liste la minnu kan ka baara kɛ n'i y'u su lakunu k'a f'u ye bilahi u tɛ da la a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ u tɛ da la est ce que i y'a faamu c'est à dire dɔw bɛ ka kuma dɔ fɔ an kana c'est à dire an ka sabali sa an ka ɲɔgɔn nɛgɛ dabila sa dɔw b'a fɔ ko nin stratégie de stratégie foyi de tɛ nin ye stratégie jumɛn bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ stratégie min n'a bɛ kɛ sababu ye ka président ka image la nɔgɔ ka mɔgɔw jigila tigɛ Mali kurako la o bɛ se ka kɛ stratégie jumɛn ye sa an ka sabali sa c'est à dire an bɛ transition dɛmɛ tiɲɛ kan ni tiɲɛ bɔra la an b'an sen bɔ dɛmɛ in na ko bɛ ka taa cogo min na ne kɔni ma dɔwɛrɛ dɔn dɛ ne Amara Sila ninnu bɛna baara o baara kɛ a constitution a projet n da t'a la n t'a soutenir n tɛ surunya k'a fɔ mɔgɔ ye ko nin constitution kura min bɛna ale k'a soutenir parce que n b'a dɔn ɲuman tɛna bɔ a kɔnɔ ninnu bɛna ale baara min kɛ ne ye mɔgɔ minnu ye ko in na nin b'a yira d'abord système minnu kan ka départi ka bɔ olu la wala a tɛna se ka kɛ ka parti politique nombre dɔgɔya ka nin politicien ninnu caman to a kɔnɔ minnu ka fonction n'u ka vie ye politique ye a bɛ barinɛ la est ce que i y'a faamu wa n'an m'an kɔlɔsi mɔgɔ dɔw bɛ nin kɔnɔ est ce que i y'a faamu olu n'an m'an kɔlɔsi c'est à dire an bɛna kɛ sababu ye ka don yɔrɔ di extérieur ma parce que est ce que i y'a faamu ne bolo nin constitution kun kan ka kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ka Irisi kanu ka bon
a jate minɛ nɔfɛ mɔgɔ minnu ka irisi kanu ka bon u bɛ irisi ka vision partager mɔgɔ minnu u tɛ siran CEDEAO ɲɛ u ja ka gɛlɛn CEDEAO ka bagabaga tɛ se u la ala kama a y'a lajɛ est ce que o mɔgɔw olu de ka ca nin constitution in kɔnɔ ne bɛ aw ɲininka ala kama an ka kuma est ce que y'a faamu an ka kuma ni ala cɛla la mɔgɔ minnu bɛ irisi fɛ mɔgɔ minnu ka irisi kanu ka bon minnu ko an ka continuer ka taa irisi fɛ est ce que o jama de ka ca nin constitution kɔnɔ ala kama maliyɛnw an ye jaabi constitution kɔnɔ an ka kuma da i b'a dɔn n balimaw ne ye nkalon tigɛ aw ye dans 2 ans 3 ans ni Asimi nɛgɛ bɔra mɔgɔw la a bɛ tila ka na fɔ ko Amara ko aw bɛɛ sen b'a la k'aw soutenir k'aw bɛɛ k'o ka baara ka ɲi bilahi est-ce que y'a faamu ne tɛ don o kɔnɔna la nin constitution in ne t'a fɔ maliyɛn si ye k'a voter est-ce que y'a faamu ninnu bɛna le baara min kɛ ne a référendum n t'u kɛlɛ n t'a saboter mais ne tɛ cɛ si bila baara min bɛna le kɛ ne tɛ mɔgɔ si bila k'i ka tugu a baara kɔ en tant que jury chercheur ne b'a dɔn min b'a kɔnɔna la bilahi ne b'a dɔn est-ce que y'a faamu min bɛ a kɔnɔna la aw ni ala cɛ anw bɛ se ka disposition don ni constitution na ko ni faransi ye jɔnmaya kan na an b'an yɛrɛ ta ka bɔ CEDEAO la mɔgɔ dɔw bɛ constitution kɔnɔna la k'olu mɔgɔw to yen wa ne bɛ aw ɲininka est-ce que y'a faamu ne bɛ aw ɲininka o aw yɛrɛ ni ala ni kira cɛla la ka disposition dɔ bila an ka constitution kɔnɔ ko Mali est-ce que y'a faamu faransi tɛ segin ka na tuguni Mali kɔnɔ k'an bɛ bɔ CFA la ko Mali tɛ monnaie coloniale colonisation monnaie yɛrɛ ko Mali tɛ o dun tuguni aw ni ala cɛ mɔgɔ dɔw bɛ nin constitution kɔnɔna la aw ni ala cɛ olu bɛ sɔn a ka kɛ k'u to yen n balimaw c'est à dire ne jigi tigɛra ni jigi tigɛ tɛ fila yɛrɛ ne jigi tigɛra de ma dɔwɛrɛ dɔn dɛ ne bɛ ka nin fɛn min ye dans les jours à venir ni élection bɛ kɛ ni Asimi bɛ kɛ candidat ye ka ni mɔgɔ ninnu fara a kan k'aw n'olu ka fara a kan Asimi soutenir n balimaw ne bɛ jɛ Asimi soutenir kɔ est-ce que y'a faamu ka continuer ni yɛrɛ ka combat ye hakilina ni idéologie ni philosophie min bɛ na n bɛ n ka kɛlɛ kɛ ni o ye ka jamana dɛmɛ n ka vision n hakili la jamana kan ka marcher cogo min na proposition mais ka tugu fanga kɔ ko ka Asimi soutenir a ka kɛ président ye ka ni mɔgɔ ninnu to a kɛrɛfɛ n ma dɔwɛrɛ fɔ ne Amara Sila bilahi n t'a kɛ est-ce que y'a faamu n t'a kɛ wa ni constitution in a noté vidéo est-ce que y'a faamu a noté c'est-à-dire bɛɛ ka image an bɛ ka vidéo minnu kɛ a bɛ ka kɛ pour l'histoire Mali histoire de bɛ ka dessiner bi an bɛ wagati min na a b'a dɔn n'anw ye activiste taɲininaw ye ou bien n'anw tɛ activiste taɲininaw ye ni taɲini don transition in sira dɔ bɛ yen sira dɔ bɛ yen aw bɛɛ b'a dɔn ne ye n kumakan yɛlɛma sira ni côté dɔw bɛ ne taara aw côté fɛ n mago bɛ fɛn o fɛn na n b'a sɔrɔ mais est ce que a bɛ Mali nafa est ce que a bɛ Mali servir ne ka n da tugu nin kan k'a fɔ non Asimi ka ɲi 5 colonel ka ɲi n bɛ se ka n ta sɔrɔ est ce que Mali b'a ta sɔrɔ est ce que Mali ka hɛrɛ b'a la est ce que don n'a nataw la Asimi tɛna nɛgɛbɔ mɔgɔw la wa a tɛna nɛgɛbɔ wa problème tɛ a la i b'a dɔn ne tɛ transition in kɛlɛ est ce que y'a faamu ne tɛ transition in kɛlɛ n tɛ suru a k'u kɛlɛ mais n bɛ conseil de di n'u ma conseil mɛn n balimaw dɔwɛrɛ tɛ o i se bɛ i yɛrɛ de la i tɛ mɔgɔ forcer ka mɔgɔ don i ka da fɛ mais a tɛna fɔ de dans 5 ans ou bien dans 3 ans ko Amara k'an ma Asimi conseiller wallahi ni Asimi taara nin sira kan n'a taara nin sira kan dans 3 ans Asimi nɛgɛ bɛ bɔ mɔgɔw la côté militaire ka ɲi dɛ baara min bɛ ka kɛ sur le plan militaire a baara ka ɲi mais Asimi ka to ka entouré ni i bɛ ka kɛrɛfɛ mɔgɔw ye dans 3 ans a y'a noté ka bila san 3 a bɛɛ ni ala cɛ Asimi ka code de popularité n'a ma jigin n'a ye silala ka den yɔrɔ o yɔrɔ a ka daji turu a kunna est-ce que y'a faamu donc n bɛ ka min fɔ est-ce que y'a faamu nin ye scénario dɔ de natɔ o de la nin yɔrɔ la Segu Tunkara a mɛnna a bɛ ka nin fɔ ko parti ba dɔw bɛ fɛ ka gɛrɛ Asimi na ko Asimi k'i méfier u la Segu Tunkara mɛnna a bɛ ka nin kangari da Amara Bacili n'a tulo bɛ n'a mɛnna a bɛ ka nin kangari da aw ni ala cɛ bi Mali kɔnɔ e bɛ se k'a fɔ k'i bɛ constitution ni projet fɔlɔ nana u ye anw écarté projet fɔlɔ nana n'a hakili b'a la j'ai été la première personne mɔgɔ fɔlɔ min bɔra k'a décortiquer n ko yɛlɛma tɛ constitution in kɔnɔ n ko constitution in n k'a ni faransi ka constitution bɔlen don n ko constitution n'i y'a ta k'a lajɛ n ko parti politique ka nombre ma diminuer n'i y'a ta k'a lajɛ président ka fanga ka bon mɔgɔ fɔlɔ min bɔra k'a dénoncer o ye ne de ye sinon ne bɛ ka Asimi soutenir o normalement ni baara o baara kɛra ne tun kan ka ɲɛ ci a baara kan n ko wa n k'a ka ɲi est ce que y'a faamu parce que
ou ye mɔgɔw dege fɛn dɔ la ko n'i bɛ ka mɔgɔ soutenir dɔrɔn ni fɛn o fɛn ka ɲi k'i k'a fɔ k'a bɛɛ ka ɲi o de ye ATT bi a ye IBK bi est-ce que i y'a faamu an tɛna sigi k'a lajɛ ko kelen ka Asimi sɔrɔ en tout cas anw kɔni b'a fɔ i b'a dɔn ko bɛ laban Ala ta de la i y'a faamu anw b'a dénoncer a y'u diya a m'u diya o mais maliyɛnw don dɔ aw kɔni tɛna fɔ ko Amara m'a dénoncer ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ne tɔgɔ tiɲɛ dans 3 ans est-ce que i y'a faamu parce que ka ninnu to Asimi kɛrɛfɛ lutte contre la corruption tɛ se ka k'a ɲɛma an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ka ninnu to Asimi kɛrɛfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ est-ce que i y'a faamu Mali kan ka yɛlɛmaba min kɛ ka ci di CEDEAO ma wallahi a tɛ se ka kɛ ka ninnu to Asimi kɛrɛfɛ an ka monnaie tɛ se ka créer n'o ye CFA ye wallahi CFA tɛ se ka créer ka ninnu to Asimi kɛrɛfɛ multinational banque mondiale u bɛ tulonkɛ kɛ Mali la est-ce que i y'a faamu donc ne bɛ ka min fɔ ne bɛ ka siniɲɛsigi de fɔ mais ni dans 2 ans nous continuera nin sira la ni Asimi ka ko nege bɔra mɔgɔw la ni mɔgɔ ko Amara Sila k'i yɛrɛ nɔ b'a la wallahi n tɛ yafa i ma parce que n ka vidéo bɛ yen n ye kangari da wa bi tɛ ne siɲɛ fɔlɔ kangari da ye ne ye kangari baden de da a ka ca bana si ye don caman an bɛ alerte kɛ transition dɔrɔn tɛ se ka kɛ ko sur le volet militaire ko baara ka ɲi n'i ye armement san mɔgɔw ka fɛn dɔ faamu aw b'a dɔn armement sanni tɛ cɛya ye n bɛna explication dɔ d'aw ma a ye nin lamɛn minan sanni tɛ cɛya ye est-ce que i y'a faamu minan entretien de ye cɛya ye est-ce que i y'a faamu minan sanni dɔrɔn tɛ cɛya ye san o san ka continuer ka minan san ka continuer i bɛ ka entretien kɛ i bɛ ka investir cɛw la o de ye cɛya ye mais minnu bɛ Asimi kɛrɛfɛ n'i ko sisan k'an ka bɔ CFA la sisan a fanba u b'a f'i ye ko ayi k'an kana kɛ u bɛ siran communauté internationale ɲɛ est-ce que i y'a faamu u bɛ siran communauté internationale ɲɛ en même temps i b'a ye k'a fɔ n'an continuera tan Mali tɛna kari an k'an ka réforme mun kɛ yɔrɔ an k'an ka sanu nationaliser société minière ninnu k'u nationaliser ou bien Mali ka 70% sanu bɔ dingɛ bɛɛ la Mali ka o sɔrɔ n'aw sɔrɔ an mago tɛ kɛ banque mondiale ka dɛmɛ la mais ka nin système to yen Mali tɛna kariya k'a fɔ k'an bɛ multinationales gɛn ko n'u ma 60% d'a ma ou bien k'u gɛn ka sanu nationaliser pour que an mago kana jɔ banque mondiale ni FMI ka dɛmɛ la parce que banque mondiale ni FMI ka dɛmɛ a bɛna mun de k'an na à long terme o bɛna fɔ ye wa an bɛ wari d'aw ma mais a lajɛ a ka armement a ka dɔ bɔ a ka budget la armement na bilahi u b'o de kɛ u y'o de kɛ Alpha ni ATT ni tɔ ninnu na IBK o b'a fɔ a ye k'anw bɛ wari d'aw ma mais an tɛ se ka wari d'aw ma a kana don minan na an tɛna se ka wari d'aw ma a kana minan entretien kɛ est-ce que i y'a faamu u b'a fɔ k'an tɛna se ka wari di aw ma kɛlɛkɛminɛn tun bɛ Mali bolo koyi Musa ka taa na Musa taara ka kɛlɛkɛminɛn ba de to mais président minnu danna o kɔfɛ Musa ka kɛlɛkɛminɛnw ma wari de don a entretien na u tora banque mondiale ni FMI ka juru tali de la olu bɛ wari don i la u b'a fɔ ko armement ko to yen ko jamana priorité ko pour que ka jamana développer dɛ u b'a f'i ye ko i ka wari don dɔgɔtɔrɔso ekɔliso infrastructure siraw da ko mais i mago bɔ armée la armée délaissée de côté parce que o tɛ développement ye u b'o de f'i ye donc e b'i ka armée délaissée de côté i ka minɛnw entretien tɛ kɛ i ka cɛw kan ka formation min kɛ a tɛ kɛ i b'a ye u bɛ tila ka taa rebelle su ka olu lamuruti kama k'i ka jamana tila i sigilen ɲɛna ne hakili la an k'an ka bɔ o de kɔnɔ an y'an ka problème dɔn o de y'an bi dingɛ kɔnɔ an bɛ dingɛ min kɔnɔ o système de ye an bi o dingɛ kɔnɔ wa an bɛ ka taa o système kelen de kan maliyɛnw n'i m'a fɔ aw ye dans 2 ans sisan tɛ popularité bɛ Asimi na mais tôt ou tard tellement que ninnu bɛna kɛ a kɛrɛfɛ a bɛ commencer a bɛ nɛgɛ bɔ mɔgɔw la mɔgɔw b'a fɔ ko yɛlɛma ma kɛ ko IBK taara IBK nana bilayi mɔgɔw bɛna commencer k'o de fɔ ko IBK taara ko ja IBK nana n'o kuma tora ka don mɔgɔw hakili la dɔɔni san fila i b'a ye président ka ko nɛgɛ bɛ commencer ka bɔ mɔgɔw la ni président ka ko nɛgɛ bɔra mɔgɔw la est-ce qu'il y'a faamu u bɛna mun de fɔ u bɛna fɔ ko maramafɛn san k'an sɛgɛnna o la ko kɔngɔ de b'an baloko de b'an minɔgɔ de b'an c'est-à-dire n bɛ ka avenir de fɔ min bɛna ale kɛ ɲɛfɛ quoi o de la n'an ye nin ye an bɛ bɔ k'a dénoncer est-ce qu'il y'a faamu an bɛ bɔ k'a dénoncer n'an m'a dénoncer ni Asimi ka ko nɛgɛ bɔra mɔgɔw la maliyɛnw a bɛna fɔ k'an y'an janfa bilahi an dun m'aw janfa an y'a dénoncer Asimi ni ninnu tɛ se ka ban o tɛ se ka kɛ quoi an kana ɲɔgɔn nɛgɛn quoi mɔgɔ min ko yɛlɛma kana kɛ est-ce qu'il y'a faamu ko yɛlɛma kana kɛ ko baara tagabolo ka ɲi e ka tila ka n'o bila k'o ka yɛlɛma kɛ k'o ka constitution yɛlɛma ala kama a y'a lajɛ a ye logique ta dɔrɔn a k'a lajɛ
Mɔgɔ min ko an kana yɛlɛma kɛ ko ibe kaka ka ninnu to mun na ma constitution yɛlɛma kana ni ko ɲumanw ye pourquoi u ma constitution yɛlɛma kana ni ko ɲumanw ye ka to fanga la mun na ma constitution yɛlɛma kana ni ko ɲumanw ye ne bɛ aw ɲininka est-ce y'a faamu an ka tiɲɛ da ɲɛ kɔrɔ dɔrɔn maliyɛnw an kana kɛ ko non an bɛ karisa soutenir n'a filila ko non a ka ɲi c'est lui le président a b'a bɛɛ dɔn maliyɛnw an bɛɛ de bɛ dɔɔnin dɔn koyi an bɛɛ bɛ dɔ dɔn sarasiw bɔra kungo kɔnɔ muguci de la kana fanga la o y'a sɔrɔ anw fana y'an ka kalan kɛ jamana marali jamana gestion ne amara sila ne ye constitution kalan yɛrɛ de kɛ est-ce y'a faamu ni ɲuman bɛ kɛ constitution kɔnɔ ne mana ye dɔrɔn ne b'a dɔn ni juguman bɛna kɛ constitution kɔnɔ ni y'a ye dɔrɔn bilahi m'a dɔn est-ce y'a faamu ni constitution na mɔgɔ minnu présentera liste la o a ta k'a lajɛ c'est à dire minnu ka irisi kanu ka bon minnu tɛ siran seerew ye a ta k'a lajɛ a mɔgɔw bɛ compter a la bilahi a mɔgɔw bɛ compter a la e cɛ an ka tiɲɛ fɔ sa tiɲɛ filɛ ni an ɲɛ kɔrɔ sa tiɲɛ tɛ baden fɛ an kana kala ye k'an ma ɲɛ turu a la kɔfɛ ka tila ka taa ko non k'an filila kɔfɛ ka taa k'an filila ma dɔwɛrɛ fɔ ne amara sila constitution in t'a soutenir est-ce y'a faamu n tɛna kɛlɛ tuguni ni ye n ka vidéo laban y'a kan a noté ni ye ne ka vidéo laban ye constitution kan ne tɛna kuma a kan tuguni n t'a soutenir est-ce y'a faamu n tɛ mɔgɔ bila ka soutenir i y'a faamu wa n tɛ voter ni constitution vote la ne yɛrɛ tɛ taa kɛnɛ kan est-ce y'a faamu n tɛ taa a kɛnɛ kan n tɛ campagne kɛ a la parce que n b'a dɔn min b'a kɔfɛ dans 2 ans 3 ans maliyɛnw b'a fɔ n'a constitution tɛmɛna ko yɛlɛma ma kɛ ni maliyɛnw b'a fɔ ko yɛlɛma ma kɛ a ka tigɛ na bilahi a bɛɛ n'ala ni kira cɛ mɛ ka tiɲɛ de fɔ ye i y'a faamu mais dans 2 ans 3 ans ni constitution bɛ tɛmɛ a noté Assimi bɛ se ka kɛ président ye mais a ka code de popularité n'a ma tila ka jigin ni Assimi ka code de popularité ma jigin maliyɛnw a bɛɛ n'ala ni kira cɛ a ka tigɛ na bilahi a ka tigɛ na adamadenya la hɔrɔnya la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ mais Assimi ka image fɛ o de la an bɛ ka nin fɔ cɛ an y'an da turu a kan k'an poro a kan mais jamana dɔrɔn tɛ se ka kɛ sur le plan militaire baara ka ɲi wallahi baara ka ɲi mais sur le plan politique a bɛɛ ni ala ni kira cɛ c'est-à-dire zéro à la base wa plan politique a bɛ tila ka plan militaire tiɲɛ dans les jours à venir politique kɛ ko jugu n'a ma tila ka jouer an ka monter en puissance kan o kɔrɔ ye ko bɛɛ ye nkalon ye wallahi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ye dans la sincérité aw ni ala ni kira cɛ mɔgɔ dɔw bɛ nin fɛn kɔnɔ c'est-à-dire u bɛ siran communauté internationale kabiri nin crise in daminɛ la mɔgɔ dɔw b'a kɔnɔ u b'a la de tuma bɛɛ an ka communauté internationale lamɛn an kana sɔn communauté internationale sago aw ni ala cɛ n'an ko an bɛ disposition dɔ don an ka constitution kɔnɔ min na faransi tɛ segin tuguni ninnu dun bɛ siran faransiyɛn aw ni ala ni kira cɛ o bɛna sɔn baara ka k'an ka constitution kɔnɔ cɛ an ka tiɲɛ fɔ sa mais n'an bɛ taa an bɛ se n ma dɔwɛrɛ fɔ wa ne ye maliyɛn bɛɛ bɔ n ta kalama n bɛ se n yɛrɛ de la ni ninnu ne tugura Assimi kɔ k'u bɛ Assimi dɛmɛ a ka kɛ président ye n balimaw ne amara sila a bɛ n sen bɔ Assimi soutenir la bilahi wallahi n bɛ n sen bɔ a la n bɛ taa n bɛ n ka vidéo kɛ est-ce y'a faamu n yɛrɛ ka hakilina n ka vision Mali bɛ mara cogo min na n ka vision droit kalan min bɛ na droit dɔnniya min bɛ na proposition ne bɛ n ta kɛ o de ye ne bɛ bɔ Assimi soutenir la parce que an ni ninnu an tɛ se ka an kana ɲɔgɔn nɛgɛ tagabolo min b'u la o m'u ka position clarifier n'o k'a sɔrɔ a ye lamɛn dɛ an n'u tun bɛ baara kɛ u y'u ka position clarifier u k'a fɔ k'u tɛ Faransi fɛ u k'a fɔ ko CEDEAO bɛ ka baara min kɛ ko baara man ɲi u k'a fɔ ko ONU bɛ janfa la Mali kan n'u tun y'o kalikan siɲɛ kɛ Assimi n'u mana gɛrɛ ɲɔgɔn na an si tɛ douter an b'a fɔ ko non k'u sahira mais ninnu m'o kɛ an ka olu ta k'u gɛrɛ an na an ka sigi an ka laban la ye n kɔni ma dɔwɛrɛ fɔ ne c'est-à-dire ne dayirimɛ bɛ nin de la n kana fɛn sɔrɔ fanga in kɔnɔ a bɛɛ n'ala ni kira cɛ n b'o préférer n ka dignité ni n ka hɔrɔnya est-ce que y'a faamu n tɛna surunya ka nata fanga in na fanga in y'a sɔrɔ ne bɛ baara la est-ce que y'a faamu wa conviction de y'a to an ye kɛlɛ kɛ sinon sira surunin min bɛ yen ka wari sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ ka poste sɔrɔ an b'a sira surunin dɔn mais ne tɛ taa fɛ bilahi n tɛ taa fɛ donc Assimi mana entouré ni ninnu ne ye est-ce que y'a faamu Assimi mana entouré ni ninnu ye n bɛ min fɔ aw ye est-ce que y'a faamu Assimi mana entouré ni ninnu ye
ko élection ka kɛ ko Assimi ka kɛ candidat ye nunu ne b'a kɔ gouvernement d'union nationale a bɛn ala nin kira cɛ ne tɛ Assimi soutenir wallahi n t'a soutenir parce que m'a dɔn a laban ye min ye a laban ye min ye san 3 Maliens bɛna fɔ ko Assimi ka ko nege bɔr'u la parce que dɔwɛrɛ tɛ dɛ corruption mauvaise gouvernance changement tɛna kɛ changement radical tɛna se ka kɛ i bɛna ye o de bɛna kɛ fanga in kɔnɔna la ala ka Mali kisi ala ka Mali sutura en tout cas ne kɔni à partir d'aujourd'hui ne bɛna commencer k'an taga cogo dɔn est-ce qu'il y a faamu parce que ne tɛna galon soutenir n'i y'a ye yɛrɛ kunun ne yɛrɛ transition soutenir ni ma dabila o ye ko kelen de ye n b'o gundo fɔ a ye n balimaw o ye armée de ye wallahi sarasiw an ka sarasiw ye cɛ ye minnu bɛ front kan u bɛ ka baara min kɛ terrorisiw la armée kanu kama ne bɛ continuer côté militaire n bɛ se ka soutien fɛn fɛn kɛ o la n bɛ o kɛ mais côté politique ka galon ye ka ɲɛ turu a la ka kala ye ka ɲɛ turu a la n'i y'a kɛ ala kana hɛrɛ kɛ balimaw n bɛ video in n bɛ a bila yan ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma Mali jɔli dusu bɛ mɔgɔ minnu kɔnɔ ala ka Mali ala ka u ka faso kanu tɔ bonya ala kana Mali bi ala ka Mali kisi janfa ma cɛ o cɛ ko i bɛ Mali janfa ala k'i yɛrɛ to a janfa kɔnɔna la salamu alaikum